Nene kanji ganga kuma bamana yara be kana kan madani mun gara mun fora daba mbe erefo ka wali nyuma mi ni ya wele kana si mali do so tola sumaw tola doni dunjo tola an karamo ko baw yere tola shuna an la minute dama ta e ka wati konna ni sonja ani bente fo te oke o konna la yan go dakuru nye fla di jema mbe jien bela jele fo shuna ke ka fo nyama ya so tola oni karamo ko bayre ni bilibili mi ni sigile ba ale yere tola shuna no essayer de travailler bamana ancienneté d'amabay abi en fait mais manani me kan da ye sabula bamana nyaado ni tora ka treme walma ka tanu e ben juga blala de na fa bi ite min do ala awuro sawo di dace ya bisake ay wa bismillah do so sigi mini dace adumbe marfati ade kibe chunga ke bamana la ay bi jija sade ni sera manteli afali na yesange jigoro ay ati so ro ma dibla bele bolo mbi bo fenêtre fe dina bu ka fa na daba o jarani ali bi ni be kanu do yi ni be ka jien kanu si ka barka ka dilidu sabula an na kun che kele pe o de yam na ni jama bay la hautala nyebi mawo malaya abe ko sedu trawre bamana ay kobaw mi ke Mali ka ke farafina ka ke farajela an be ko kan sonay farafina ni farajela sona ni chekeli ni e dabaye ka damuka ali aw bi kuna foni duma mi ni ka ta ka keri ka di jema farafina ni farajela wagati kunguru mi ni aw ba di kele minute bi na ni duru no che bela jeli sigile be aw kono yasa daba ani bamana ubina munde fo anyi bi ka aw bo fo o daba ono bamana on de sigile file face à face ala ila jara vis-à-vis de Kinshasa ala abendon ala ila la jara bi do boli ale kampi mi ni da mi sege mi ni awa di jema o da sege i ka do masai ay wati kunguru na la fon ba do masami yake masai ba ke ni ala so sigatala amma sara ma wala nya sara masai de la ale mi ati jalaki ay fon ke ibi tlatuni ka fo ka tanu ka barka dal ay bamana ke tambi yala chini abi an jon ke chukudi na ba ni masai fe masai kana che an shima masai kan pele gile to anga kere ya rabbi allah donc amba fo anga belebele do ya sa pour que anga na plonge ka wati konna anga chekelen do biya joli u ka ba draman dumbia malidenw ko ma ko dekoro ne yɛrɛ ko a ma n ko taa den fara biriki waati dɔ ni zone jɔra tuguni n b'a f'a ma n ko le messager a bɛ kɔmi dali masa ye nin ci anw ma de ka na i k'a dɔn ka na anw toleri n'an pɛntiri kɛ k'an bɔ nɔgɔ la k'an ɲɛ diɲɛma la madani i jamu ye Touré de ya est ce que Touré ɲamakala bɛ waati dɔw n'i y'i kɔfilɛ ayiwa i b'i pan ko kunna n'i ka tɛmɛ ni maa ye o ye ko la wa o ye tiɲɛ o bɛ kɛ cɛkun u mana k'o kɛ hali ni ti jeli ye kurusi b'an na nka o t'i bali k'i cɛ ɲɔgɔn ni k'a tanu diɲɛ kun bɛ ten lawale la ɲuman sara tɛ foyi ye ɲuman kɔ daba n bɛ n dama suɲɛ k'a f'i ye a fɔra yɔrɔ min na sisan sannan sigilen bɛ nin don Bamakɔ a bɔra jamana in de kɔnɔ yan ka taa i ka don Benin jamana kan mais Côte d'Ivoire a bɔra Côte d'Ivoire k'i kun da Benin jamana kan waati min na n'a sera yen jɛkulu dɔ de bɛ yen u ko fɛn ɲɛnamani kumabali o tigiw de don o tɔn in a taara don o de kɔnɔna la a don o kɔnɔ ka n'a sigi Bamakɔ ka n'a se a ma su in na an na tila k'an da don a bɛɛ la ni k'a walawala sabula waati koronnen don sisan a yɛrɛ de bɛ tila ka n'a ɲɛfɔ maaw ye ale yɛrɛ ye jɔn ye ale bɔra jɔn na ale boloma dalen don mun de kan ale bɛ nin da don a bɛɛ la ni k'a walawala an ye yasi na madani yana an ka taa yɔrɔ jan i k'a dɔn diɲɛ ye jateminɛ ye diɲɛ ye kɔlɔsi ye siga t'a la i ye fɛn dɔ fɔ i ka kuma na yalima ale ye jɔn ye a boloma dalen don mun kan madani i k'a dɔn hali n'a bɛ jaabi kɛwale ni kuma minnu b'a la ka fɔ boloma dalen don fɛn min kan o dɔnna madani diɲɛ fɛn o fɛn n'a ɲɛna i b'a sɔrɔ barika b'a kɔnɔ siga foyi t'a la diɲɛ fɛn o fɛn n'a jara i b'a sɔrɔ a sɛmɛnen bɛ barika la
madame ka do fenna ma mi ni o la kali ni ka so an ma kuma radio o ye ka mobile mi na do kale do bamana ye na bina dama sisan anyena madame o ba jira ka fo fe do de bi mo ka nga fe mi nyine ka don sigata yana nga mo don wara o gina tiga kono soro ti foyi ibe ka wole mi ge gina tiga kono soro foyi te ibi bara mi ge yeche nam o bara mi no baraka ke dukolo bi melege o kuma na to akofe abako fina ba kamara de la ka fona na fina ngara do abe dugulo do mi amari da usara segu nga mangu baba ko namo ngo nga amari mashi soro de ako ayi apika no fo ako sangeme ni mami ya bolo alaba mi ngo saya ako sambakili kofe mi ngo saya o ako ni mami zara sangeme sambakili ipisa ka fe mi do no bi lakali kofe o de shi yazoro yi barkala no de mami ye samu ngoro nasara mami ye sangeme zoro nasara no flabe sara ka do abeke mo bulu dongili nderu sigato iko chendo ko draman dunya dekoro Dramani dumiya dekoro afa kwa bismillah barkala afa kwa duna siza kono on yira ko tubino yoro le fere aya duna siza kono anya di mai ka to do tariku kono ka fana farajie ma bauka sabula yi jien ko bauke donc amba fa ka barka kwa ni che bomana ka mobile kola ani che e ka mobile kola barka manan ture ka do wati bi ni ka korone bulu ne tene ngo in sama ka tawro ja ne bi kennedy ema dozo de dozo ba mi mbe mugu susu mi mbe mugu chi mi ma nyekele meru mi nyere be mugu chi ka so anyete fena manani nga foli ba be aw sababula o nyere na nyini ka do aka to na sabula mobile soro be femina abala yere la ne kunda da ka ko ina nganduna ha barka afa ka barka ala ni dubiya sa ko afo dubiya e ko nya ba me sigatala afa ko nya ba me daba ben la ka to sijo ko na ya aywa miniti kelen ba yere la do ina o yere ka ujo ka nyofo fo abia ka ba ko wara ka do sigatala merci ne ko kala fe wara la do tu sei foka temo kan e ka dɔn sisan maabakɔrɔ sigira i ka dɔn sigi kɛra ni hakili ye ani miirima madame ture i ka dɔn min ye waati kofɔli a dafara an sigilen kun bɛ a ye sabali a ka kuma nɔgɔya sabula studio sabakɔrɔ sɔsɔlen bɛ bi n y'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen ye makama ani takanba nɔfɛtɔw ye i ka dɔn dumuyakɛ a sigira k'i tɛŋɔ na kamalen zaramado n yɛrɛ y'a ye ɲɛna o fɛn min yeli ɲɛna siɲɛ kelen o ka fisa lakɛli siɲɛ kɛmɛ ye ni an b'i fɔ k'i waleɲumandɔn nka ne tɛna kuma d'i ma n'a di donso den ani donso ba u ka laselikɛla ma n'o ye madame ture ye madame ture k'a dɔn an sigira kɛnɛ kan i y'a kanu nka ye kɛnɛ in kan tabarikala bisimila e daba n b'i yɛrɛ fo fɔlɔ k'i barikada an ka donsobaw bi yan an ka foli belebelew an b'u ye an ka ngɔnifɔlaw kɛnɛ kɔnɔ an b'u fo ni k'u barikada an kanubaw an'an ka jeliw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan maa minnu yɛrɛ fana ye jɛ ka fɔ kanu o fana farala kan an ka na jɛ ka nin baara in kɛ jɛ ka baara kɔnɔ jɛ ka fɔ ɲɛmaayaso yɛrɛ foli belebele k'a ta k'a d'a ma an bɛ yan cɛ kelen min fana tɔgɔ la bi n'o ye Seydouba Traoré ni an bɛɛ lajɛlen ko a ma bamanan Seydou ancien den belebele a yɛrɛ b'an cɛ ma su in na masa in ka lajarabi dɔ de sera a ma maa ka laɲini tɛ wa an b'a ɲini o masa kelen fana fɛ ale min ye lajarabi in s'a ma waati nataw kɔnɔna la hali an t'a fɛ waati ka tɛmɛ kunkuru kan a k'a segin a nɔkɔrɔ la sabula a jɔyɔrɔ bɛ farafinna ani farajɛ la a bɛ ka diɲɛ bɛɛ lajɛlen de kunnafoni duman min ni a b'a bolo diɲɛmaw ko k'u ma ja ka kunnafoni ninnu kan an b'a fɛ hali bi masa in k'a banba yaasa a yɛrɛ bɛ se ka anw fana banba ka anw bɔ fili kɔnɔna na mashallah a barika ala baniko belebele fana u ko nin de ma ko Dramane Doumbouya Dekɔrɔ banikokaw ka den kelen ta subaga ne yɛrɛ ko a ma n ko banikokaw ka fara biriki t'a den ni nisɔndiyara tuma dɔw n b'a fɔ a ma n ko le messager messager ye jɔn ye
masa bi dɔ de jateminɛ siècle ni siècle kɔnɔnaw la a bi o maaw ci ka na aw ma u ka se ka ko dɔw sigi jamana kɔnɔ yaasa ka jamana bɔ nɔgɔ la sira dɔ fɛ masa in ye ale ci ka na o bolo de bi a ye ko belebele dɔ de ta a ɲɛmayaso a cakɛla kelen kelenna bɛɛ lajɛlen mali donsobaw olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la mali ngɔnifɔlaw tɔgɔ la mali jeliw tɔgɔ la mali jɛkulu fɛn o fɛn n'a bɛ donso ŋɔni sankɔrɔ ta k'a dili don u caman bɛ anw fɛ yan su in na a m'aw farala an kan ka na baara kɛ o ye jɔn fɔlɔfɔlɔ ye arakumali yɛrɛ ye jɔn ye o ye jɛkulu min ni ale sigilen bɛ a bɛ donso ŋɔni émission kɛ arajo libriw sanfɛ ala ye o ɲɛmaya yɛrɛ kalifa bamanan de la bi don min tɔgɔ ye ko bi o ɲɛmaya b'a bolo o ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen dafalen bɛ kɛnɛ kan o bɔlen kɔfɛ an ka belebele dɔ fana bɛ yan tuguni u k'a ma ko jigiyabulon i k'a dɔn jigiyabulon fana ale fana tɔndenw bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan yan cɛbɛnkɛrɛ fana olu fana tɔndenw bɛ kɛnɛ kan jigiyabulon olu de bɛ festival de donsoŋɔni ka yakubaya anw fɛ jamana in kɔnɔ yan o maaw fana bɛɛ lajɛlen bɛ kɛnɛ kan yan ka na jɛ an ka baara in kɛ an nakun ye kumakan kelen pewu ani hakilina kelen pewu ani miirina kelen pewu n'an ka donsobaw ani an kanubaw k'a ɲini ten ko ka bamanan bɔ sotarama ni taxi kɔnɔ k'a n'a man kan k'a n'a man kan ko il faut mettre à la place de l'homme là où il le faut bamanan bɛ yɔrɔ min à la place qu'il faut tout à fait donc bamanan bɛ jɔyɔrɔ dɔ de kɔnɔ jamana in kɔnɔ bamanan ni o de ka kan donsow de y'a jira k'a fɔ ko fo ka bamanan bɔ a kɔnɔ o cikan sera dunbiya ma waati min na dunbiya ko ale tɛ ala ye ale tɛ kira ye ale ye dali masa ka fɛn dannen de ale ye bolola baarakɛla de ale taara tunga de fɛ ka taa fɛn ɲini na o fɛn in fana ka tila ka na fɔ k'a b'a faso lakana k'a faso denw lakana o n'a y'a mɛn k'a fɔ ko maa dɔ bɛ yen maa min fana jɔsen tun ka bon jamana kɔnɔ nka ni ala ye ko dɔ se a ma ɲi o ma ɲi ale fana b'i jɔ donsow ni somaw ni kanubaw jigiya kɔrɔ o ka bolifɛn kelen ta su in na k'a di an ka donsobaw ma donsobaw k'a ta k'a di jɛkafɔ ɲɛmayaso ma jɛkafɔ ɲɛmayaso k'a ta k'a di bamanan sedu tarawele ma a yɛrɛ ka to k'a nɔngɔn bɔ jamana in kɔnɔ ɔ n'a bɛ taa présidence la an ka to k'a ko bamanan sedu filɛ nin ye a kɛra kati kɔnɔ a bɛ ka yala yala a kɔnɔ donsobaw a y'an dɛmɛ ni tɛgɛrɛ studio kɔnɔ a b'an dafa naam Dramane Doumbia Dekɔrɔ filɛ an ka donsobaw ka représentant filɛ an ka ngɔnifaw ka représentant filɛ an ka arakamaliw ka représentant filɛ jeliw ka représentant filɛ i yɛrɛ ɲɛ bɛ nin jamakulu bɛɛ la o de kosɔn anw ko n ko yaa tɛ yen yaa min ka di ka tɛmɛ donsoya kan a barika la an bɛ masa in fɔ k'an jigi da aw fana kan an ye kuma tiɲɛ aw min kɔ o tuma kuma b'i bolo karamɔgɔ i da sɔrɔ Madame Touré i k'a dɔn kuma tɛ nin kɔfɛ sabula i ye kuma bɛɛ lajɛlen fɔ k'a ban Madame Touré i k'a dɔn surafana ma mɔ joona a ka fisa an jira kungo na ye kabako an bɛ dankɔrɔba in ko k'a waleɲuman dɔn donsow n'u bɔra ka taa kungo na bɛɛ n'i ta fan i bɛ mugu ci wula kɔnɔ wula min n'i y'a ɲini k'a dɔn i bɛ wula min ji dɔn a ta k'a n'a bila k'a i bɛ min ji dɔn nka n y'a faamuya i ka kuma na kabako k'a fɔ duniyakɛ namu wula tɛ yen kɔfɔlɔ tɛ yen baji fɔlɔ tɛ yen kulu sanfɛla tɛ yen a bɛ min dɔn ni ce ŋaniya min b'a la ka ɲɛsin jamana ma sabula n'i y'a mɛn jamana fɛn dɔ de bɛ yen jamana bɛ banbaw kan o ye jamana denw n'i ye jamana den maa sɛbɛw fɔ n m'a fɔ maa sɛbɛdenw dɛ i bɛ kuma in faamu wa kabako naamu ko jamana maa sɛbɛw jeliw bɛ n kɛrɛfɛ sabula anw fɛ yen segu jeliw bɛ yan n bɛ a kɛ to ɲini k'u fɛ n'i ko maa sɛbɛdenw anw fɛ yen segu o kɔrɔ u bɔra maa minnu na olu de ye maa sɛbɛ nka ale yɛrɛ tɛ maa sɛbɛ ye kabako ni ce o de la n ko maa sɛbɛw maa sɛbɛ minnu dalen bɛ dunbiya ka kana an b'o fɔ an baarakɛɲɔgɔnw b'u la n'o ye arajo kumakɛlaw ye ɲamakalaw b'u la min ye donsow ka ɲɛmaw ye ngɔnifɔw ka ɲɛmaw u bɛɛ bɛ yan sisan a ka di n ye n ka dunbiya ɲininka sabula ne tɛ donso jeli ye n ye arajo kumakɛla de ye nka n ka farin
ala y'o nɔgɔya na mun nga fari kojugu siga t'a la kabini ne yɛrɛ dara bamuna kunna ka se bi ma siranya yɔrɔ yɔrɔ ne yɛrɛ t'a dɔn n yɛrɛ la a cɛ hali ni marifatigi b'i kɔfɛ ayi o ye kuma de o n'o tɛ ne ye marifatigi ne bɔra an ka dugu la ni kusabani min ye n'i y'a don cɛ kɛmɛ b'i jɔ yan cɛ kɛmɛ b'i jɔ ni ko law a bɛ taa maa maa bɛ o furancɛ la foyi t'i sɔrɔ tungara dunuya bisimila an karamɔgɔ an y'i wele i y'an ka wele jaabi